Kunnafoniw la ka ladɔnniya k'a fɔ mun bɛ tali kɛ conseil des ministres olu baaraw tɛmɛla an ka jamana kɔnɔ n'o kɛla arabadon n'o bɛnna mɛn kalo tile 15 ma san 2024 jamana ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita ale ka ɲɛmaaya hukumu kɔnɔna la lajɛ mun sen fɛ o da sela mun ma a fɔ ma ko mun bɛ tali kɛ projet de texte olu dɔw tala ka o adopter ka bɔ yen nɔ ka tila ka nomination dɔw kɛ fɔ ka taa laban kunnafoni di dɔ la n'o fɔ ma ko communication Gale mun bɛ tali kɛ chapitre de mesures législatives réglementaires la k'a jira k'a fɔ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'a fɔ ma ko affaires étrangères la coopération internationale ale ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma mun n'i y'a ta k'a lajɛ bolonɔ bilala wa nafolo ta wari mun la n'o fɔ ma ko accord de paix ni o bolonɔ bilala Lomekaw fɛ yen nɔ octobre kalo tile 6 san 2023 n'i y'a ta k'a lajɛ Mali gouvernement ale ni wa Banque Ouest Africaine de Développement olu fɛ mun ni a bɛna kasabi min bɛna ta k'a don kɛrɛnkɛrɛnnen la a fɔ ma ko seconde tranche du projet mun bɛ tali kɛ ka se ka wa bolo daliw timɛ ka ɲɛsin an ka a fɔ ma ko tronçon urbain n'i y'a ta k'a lajɛ an ka sirabakan minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Mali ni jamana wɛrɛw doli ɲɔgɔn na ka se ka olu cari ka dɔ fara o kan cogo min la n'i y'a ta k'a lajɛ route nationale numéro 27 Bamakɔ Kulukoro Bamakɔ bɛ k'a fɔ ka don o daw fɛ bɛnkan mun hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ banque in ko a bɛna juru ta k'a di Mali ma nafolo min bɛna don a la a bɛ taa jɔ miliyari 14 ani wa a kunkanfɛn olu bɛna ta ka don a la a bɛna ta ka bila ka se ka o sira ninnu ladilan ka ɲɛ ka dɔ fara bonyaw kan bɛɛ k'a fɔ wa projet in yɛrɛ kɔnɔna la bɛnkanw bɛ tali kɛ jumɛn la n'i y'a ta k'a lajɛ a fɔ ma ko plateforme ka dɔ fara o yangaw fana kan ka bɔ yen mun bɛ tali fana kɛ wa siraba a fɔ ma ko wa 2 parcelles la n'i y'a ta k'a lajɛ k'o sira kɔni dilan a bɛ fɔ ma ko k'o kɛ ka beton da o kan yaasa taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya senna maaw ma ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko système d'éclairage ka se ka yelenw kɔni yanga siraba ninnu fana kan a fɔ ma ko technologie LED ka se k'a bila o minɛn kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ dɔ fana bɛna fara yelenw ko kan sira taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya maaw ma cogo minnu la ka bɔ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ nin projet in a bɛna bila sen kan yaasa ka se ka dɔ fara wa taa ni ka segin olu kɔni baaraw o kan ka tila ka a nɔgɔya maaw ma tuguni fo ka taa se dɔ bɛ se ka bɔ accident baw la sirabaw kan cogo min na an ka jamana kɔnɔna la ale ni Bamakɔ faba yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la bolonɔ bilala sɛbɛn in na Bamakɔ mɛn kalo tile 15 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale fɛ